Balimao Anyokma, très urgent. Balimao, billet vendredi 17 octobre 2025. Balimao, en balmache, en fa, nato ko Cheikh Oumar Sissoko, ako, ko bina jaraka mogo ka langini te ko ka isansi tege malien na de. Ko bina jaraka mogo, kube fe ka fanga de mine, ko ka Iyad Agali ko ke Mali président yi. Malien, ko menda e mentigla di, mena révélation de kebi. Mena kuma ofe oro mina bi malien. Aywa tero yo réunion de ke e Mauritanie. Ou be fait ka bloquer si de renforcer Bamako côté fanfala. Ka Bamako fan beke embargo ere ka Bamako ere bla embargo kono. O plan de be kala bembi. Mbe bombe alerte di malien bema. Ambe ka do. Ala ka fanga de anga surasuma. Sinon mogo nbe fanga de no fede. Anga janga Cheikh Oumar Sissoko kuma kanambe. Ne akila ka biram kote anga kumwebi ne akila ka biram kote anga kumwebi feminye ne akila ka biram kote anga kumwebi feminye kalbiran genya bora yo jume o de kuma tuma yo ayala mede kalbiran genya abora bu kwati dila yu kreme ka jamana seke nani chama mene nu kreme ka wele kambla ka foko orute semblé aywa tajika do en faire ko yo dio Férete au go. Aya ni vraiment solala. Jamana vejo. On peut la boule faire mu. Vous faites que jamana munadi. Ba ma tu vous faites que jamana munadi. Malien ku troma jo ni jamana munadi ba ma tu fait. Iyad Ali de beke Mali président. Allez de vous moyo. Je m'en ferai un gros mieux, Amadou Koufabari. Agnès Siri créé. Bamati ou les créés. Ou créé qu'à Siri mine. Bamati ou Kanyemo de Kena Siri. Président. Ah oui. Bien Fantana ni Beoutou, un Katoya, Kakrofo. Kakela et Oubaya Bismillah. Bismillah Paris, Bismillah New York, Bismillah Londres. Allez des témoignages de Moïse Bibi. Malgré le cas donc à faux, il y a la Galina qui est la Mali président. Ani Bourdame Moutilon, Kameyorona. Vous avez un gars qui veut aller à Zawa Abadou. Ni tuwo ka yamar yayi ni Algérie ka yamar yayi comme mais c'est là si ça avec c'est ka fo gombe a jo ya famia bala ka fo ko taji ko dole OK na man janto avec regarder aywa ni akila karbiram donc bela jele kuma mesanno voilà. Voilà. Malien Beladjele kuma ime sisan. Et Binajara be Iyad Agali ga baara de la Malien caman t'o kalama. Binajara ye kuma la sela dɔrɔn de. Binajara ni ku yɛrɛ de bɛ fɛ ka fanga ɲini sisan. Cheikh Oumar Sissoko bɔra o de fɔ. Choguel Maïga delila ka nin kuma fɔ hakili b'a la. N'a man kɔlɔsi ni marifatigiw bɛ tila ka fanga ta Mali kɔnɔ. Awa meka kuma fɔ yɔrɔ min na jatigɛ wale mɔgɔ ninnu u ye réunion kɛ Mauritanie dɛ parce que n'i ye kuma dɔ fɔ farafin dɔw tɛ da la cɛ ni moto tigininw bɛ se ka fanga ta Mali kɔnɔ wa nin ye moto tigininw de u bɛ tu kɔnɔna na tu kɔnɔ mɔgɔ bɛ se ka fanga ta Mali kɔnɔ wa Mali armée bɛ se ka jɔ Syrie armée kɔrɔ wa Syrie armée
Mali armée tali Syrie armée menaya mais ni mogo kelon tara fanga ta Syrie abara irisi ka sorasi joli kumbe Syria irisi ka sorasi mun kumbe Syria ka ca sorasi ba tani koy Iran ka sorasi ba bisaba de kumbe Syrie anu ka mouvement nchama u be kumbe ka Syrie président deme Iran kelengele nga sorasi ba bisaba de kumbe Alep ne segu tungara dafo mo vraiment fo de Sergei Lavrov dafo Poutine nga ministre des affaires étrangères Iran nga sorasi ba bisaba de kumbe Syrie Ouye Syrie président deme santani ko ni mogo be ka kala ni mogo nte kala nu adam no tadabla Ouye Syrie mena tongo be ko kele de ke malla ube yoro tike awa utale mu fle nyogonye kera e Mauritanie ube fe karan décision awa clé flan abe nabi bolé nka kuma de clé flan abe nabi bobo ka kuma nunu me fe ka munga ta don sari ke nunu ambe soro ke fon fena nunu me fe ka bere teke Mali malo be sene oro mina office du Niger au contrôle be ni mogo kele ni marfatigu de bulubi c'est pour cela pour que kase ka ni mogo nunu kele fo aw munu ye jamana kono donye nyamogo nyuman ka ke aw kuno aw tege ka di nyogoma fen jumen kadi benko naw bena ala be baraka do awla mais bembe ke tiere ka bente ke ngaluka nya fode bembe ke tiere ka te Cheikh si so kuma ko shogel yafo na man koloshi ni manunu na nga men négocier ni bila jara ka mogo yebi on devait perdu eni mogo beta négocier marfa balebulu abaro ni Mali négocier la ni nunu te marfa bla hal ni Mali ko kabe libarande ke nunu dala ko limi ute marfa bla hal na négocier la ni mogo nunu ye uti marfa bla parce que fanga bula bi katema anka we Mali sera beteke o be fe ka bamako de fana o be fe ka bamako yere de bla embargo kono sa o be fe Mali dugu bolu nyongo te sera fe be na o be kula bendi nunu ta tulanga de mbo fanya na de nunu be ka aranforu de ngeni nunu be kila bendi awa nunu be fe ka Mali minene ka maraka kutai nga bamananga ne fole flo nyana de Francia kuma ni fa akli bala ne de la ka iyad akali ka video de gira awla France be ka foko iyad agali président du Mali ne de la ka video ira awla mena a video be ne a video ira awla France be ka iyad agali ira France documentaire do ira ka foko iyad agali de bena ka Mali président au cas depuis 2024 salou ko iyad agali de bena ka Mali président Cheikh Sissoko fana bora ka kuma ni fo Shogel Maïga fana ya fo fin sababe ni Mali mi kolosi Mali te échappé là ni Guinée scénario ma ke Mali kono Syrie scénario be ke Mali kono ou bien Soudan scénario be ke Mali kono ala ka kisa sababe ma ambe Mali fait ni Mali binabia abe gêné kan parce que ne somo be Mali la ne gala yinte Mali ka bi mais Mali be mogo min bolo wallahi ne segu tukara yen kale al Qur'an la te Mali ko la abe yere ko la wallahi billahi asimite Mali ko la abe yere ko la jamana be oro mina bi ha asimi gota Mali surasi nyamogo be mine problème ba yere munye de ha foy ma digine segu tungara la ne ni te ka se ka kun ne ma sagara libula chogomina e ala ko marfate Mali bolo marfa be Mali bolo de armement be yere di a wallahi marfa bambulu armement be surasu de banembe kelema o kele ne kera Syrie mogo ye fanga perdi parce que ni nyamogo kera kebe favoritisme ka dof sandoy asimiye balien be bla nyogona ay M5 bla nyogona ka yere wolo mogo bla nyogona ka sisa be kata surasu de fana bla nyogona ka surasi dof sandoy nina segu tungara fo onyena ngo sergent de bi to kuluba ka téléphone ci ka kalebe colonel wole ka chief na ko ka kebe dala hey malien surasu rede ni fonena billahi neni ala na krache nyin kale Allah taala wallahi billahi surasi da fonena sare e garadi be mogo minyade oni asimi goita kali doro o de be e wole kale be commandi o de be ka ke Mali armée kono bi aya beke teru koni somo koni aya faga change ateka Mali mara kwa ne kan me munga ni fo ne ga kuma e munyi asimi tisedi il peut pas wana to jamana nguna jamana to be bi na ma bi
aga fone sugu to kalba ko tu kule ta to fleni wallahi nyen kale alala na tora jamana ngona bebi na bina me ke siri nyona si mbo fanya na bide ala kan kisoma shomar so kuma mfo akuma be fleni mugon me ka fanga soro fan bebi a mugon me la be na de ne ke nintake avertissement ka jamana ke ko senengana uye mali ne muye ne faga mali ko la kwa uye mali ke ina fo senengo ya tlonge kwa ka yele ko mogo blan galon tege la u bla mogo be yele kolon ciula he karza rebe galon tege seri ke jamana ki ina fo mana jamana kwa sobe ko te mana ko de pe chatri bola mogo la ngolo ne be boka kuma mogo yima en place là depuis jamana sur au niveau là ne jorla malla tant que ce phénomène est là antita nyefe wallahi ne kan nga kuma ne kan nga dobe mali ne ka kuma la bay munye mali surasi nyanama o aya farango ka kasimi gen na wo ka basimi kele kungolo de mabo mu e siri soro ba soro parce que ni mo nunu sera ni mo nunu tora ka tia chukulo la ikera ni be ku de me hali anye documentaire anye kuma do me be ka recherche kaka ko Angleterre kelengele o fana ka service de renseignement ko be mali ko oni ikera service de renseignement ko lu be ka jatika wale moko de mebi tubabu bede be ni aye be moto tike nuna de tubabu bede bu kobi Assimi Goïta e kele mise ko lu kele ya sa ata okara je iye mali surasi ngena ma beb don kasula ay surasi mun don kasula ka ta surasi ba fly ne de kuma ne ka strate sa ne be ka surasi ka côté de digrane na quoi ne te na do police to la de Assimi Goïta erreur fatali mun ke o ye ka ne ma sagara ni libuta kan galon te aba douani ala chemachela galon te ka do abas ni ne ma minali iga fanga chi oro borandi ntenda do mo reka minelu la de mais il sera signon i kuma nga soluma voilà la vérité wallahi bila ama benema ne ma lebu jogo ita wallahi Assimi bi malo ni ma ima abla job ko kabi défendre abla job ko kabi sangoro tatoro abora kabi cheche ba fo kabi Assimi sangoro ta nin qur'ana chati atenya tigi bulu wallahi bila ye lebu min dadne ma sagaraka wallahi tisa ni ma lebu cheche be muso lebu iti sanela mi lebu et puis galon fonaka ka mali armée reke ka confusion créer mali armée kono hali surasi mana Assimi Goïta ma ko ni mayne na ya keta kayinde aba fo ko be fa ka coup d'état kala ab kelme ka siga ni confusion créer armée kono bi awti se ka dala ne ni surasu be nyon kalama sai i jatigelen do i akli sigilente sai besrano méfiance be ben nyon te dana te blé au sein de l'armée malienne. Voilà ce qui se passe. Mbega kuma meninga kashi awni alache moto tikunu le fleka strate ka onata moto tikunu armée de te ka keleke voilà la vérité mali armée man be san ama e utara san police so chia wallahi semeni kele sado kamara be ka marafa dolin ka taka abla san kangono ka militaire me sabila e non ni ma kuma dabla dron be meninga kashi quoi na jamana de binefi abi soro kisigi hakana vina ka fem partager ha face de ndigu amunu ye keleke ko malika dia katla ka ngule ka onde tero ka complice ka ni hakede ora to farafin te katanya fe sari kan galon noro mo nyuma ona kwa ka mo nyuma ona gushi mo langolo tanu mo bala gushi iga fanga kerudi voilà la vérité nega kumala baye mo mali surasu na ma Assimi gen solution tabulu atana solution fana soro parce que kungolo tala Assimi be yere ma karana te malikula ay armée betien armée tieni ma bene ma bia ma bene machine ne ma sagara ni abasi ni ama be ya kedro ye ko betien mali surasu na ma Assimi gen ga boya te solution soro wa salam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ala ka yere ke mali mama be ka mali janfa ala ka be jan ala ka bebi na Assimi Goïta be tie ka ala ka sangorota na Assimi Goïta be ngalunga ala ka libu ne bora kuma la do Malien munu be France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci no be Senweb application télécharger na Senweb application télécharger abene segu to ngara ko promo do urgent diro be na ya retay o ko fa ba bang information be du asomo be Malla Sénégal Korbar Cameroun abul ko orange numéro tanu to xam be garantiga na war ci ba so orange na sur place war ci go fala to droma clé sala war ci go flana sabana bada 1,99 €, 2 € keme fla dro o de kundo akambe ciao ciao.